أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما أسلموا على كيسنا كهنا على كوكنين أو بلاجلينكا. الحمد لله على صنام بي أمي كاتيك كوكو جمعية الأنصار دين كتوندي منو بي أني أنغا كرامكو كان أنغا شريف نوي محمد المدني ale kanuya munun bɛ u jɛra ka kɛnɛ la ɲɛnamaya kɛnɛ min n'u kun b'a a la ɲɛnamaya laadala karamɔgɔ Alhaji Muhamad Madani ale kun bɛna kana kɛnɛ in ɲɛnamaya nka kabini an karamɔgɔ n'an ka sherifukɛ ka kalifaw minɛna la ala ma sɔn fiyewu kɛnɛw ka ɲɛnamaya fo su in na o hukumu kɔnɔna na an ɲɛ b'a la maaba caman bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na maa min ye kɛnɛ in kunfɔlɔ wasa o ye an karamɔgɔ Ustaz Muhamad Jara yani an karamɔgɔ kana n'o ye Sherif Ahmada Tijani ko bɛɛ ni bisimila an ka foli bɛ bɛɛ ye ala min ye an se yan hɛrɛ la n b'a ɲini o ala kelen fɛ an ka segin hɛrɛ la an ka denbaya kɔnɔ ala ka silamɛya jidi ala ka organisatɛrw ala k'u ɲuman tɔn an kɔrɔ ala ka to san o san nin ka kɛ an ka quartier la yan kɛnɛya ni baden na min bɛ ne fɛ ka fɔ o y'o ye. Bismillahirrahmanirrahim. N bɛ an ka dugutigi fo. Mbanga almamfo ne Amadou Traoré nga foli bay nga foli be duguden bay kerengeren yala koko kaw nga foli bawi ke fram soka dem sen ma ba koroka anga dina nyamago munu fana pleni una nanga kene sankorota vraiment foli bi dante foli mina uni ci wiyere aywa anga dunamba min fana nana nambi ano kabini 21h kabini 9h ka makono oy kanudi yake note samba soro après kene langolo de soranye ngaka ko kala ya ka ko ka bo ama mina anya si ka kono ka bismillah net na kɔrɔ fɔ janya ni min ma min sɔrɔ a natɔla fɛn ma min sɔrɔ a natɔla a tatɔla a kana sɔrɔ. أعوذ بالله سميع علينا من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد ونبينا وشفيعنا صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, à nous audiera, groupement de leaders, Abdou National Togola, Kati Cercle groupement B Togola, nga foli ba be shina, bari onda e foli de nina, namunun nana. O make anw ma surprise o ka baara la ka kɔrɔ ni anw dɔw tun ma sɔrɔ ka bila sherifuw ka ɲɛfɛla dɔ la an donna t'an yɛrɛ nɔmɔdaw ye u ka so ye de bari Nabila Nuhu ka kunu n b'a fɔ aw ye tuma bɛɛ a bɛlɛlen filɛ ne b'a fɛ ka kisi sini relation minɛni ninnu ye diɲɛ kɔnɔ yan sabu ala kanilaw la ala kira ye min ɲini a fɛ sallallahu alaihi wasallam o de y'o ye a ko ala mɔgɔ kunna diya mɔgɔ min ye ne ala kira somɔgɔw kanu a ko ala mɔgɔ kunna koya i ka funa kɔrɔ k'a laban tiɲɛ maa min ye ne kira somɔgɔw k'a faden ye katikaw aw kanga ka ala tando salon na shini salon Usman Sherif Madani Haidara Malibugu terrain kono
salon groupement de leaders lazema la veza terrain kono Cherif Haidara encore sisa biñogondo Cheikh Tidiane Haidara Malibougou ni mebiga ke kati yanno donc kati awma wasawa kuma datige jara amba ira la k'a fɔ an minnu ye denmisɛnninw ye an ye belebele ta ka kuma kɔnɔna na kuma min bolila fancini ka ɲɛnɛmaya kan a ka dugadenya kan donc an na o ta misali ye jango an bi don min na komi bi nin ye misali belebele ka denmisɛnnin sɔrɔ a ka denmisɛnniya kɔnɔna na k'i yɛrɛ di ala n'a ka kira ma jango ka se ka diinɛ sankɔrɔta cogo min na o ye misali ye anw bolo an b'a fɔ a badenkɛ ye k'a fɔ ko nin ye misali ye an katikaw bolo an kɔkɔ ka jeunes bolo yan n'ala ka jɛ an n'an cɛsiri hali n'an fana ma se ka kɔ a la an na ala k'an jogo belebele caman to yen o bɔlen kɔ a la an bɛ dugawu de kɛ sigi in bɛna daminɛ hɛrɛ la ala k'a laban hɛrɛ la hali bi maa minnu y'a bolo da ala k'u bolo mɛn a la ala k'an bɛɛ lajɛlen sara kɛ arijɛnɛ ye hakɛto b'o kan salamu Cheikh Madu Tidiane Haidara ale ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban ne b'o de fɔ n ka kuma lase bɛɛ la ne baw ani ne mamusow ani ne kɔrɔw n'u ko kuma caman ko ka kuma lase n'an ye Cheikh Madu Tidiane ye an fa an mɔkɛ anw ɲɛmɔgɔ ne bɛ hakili bɛ jigin ka kumakan kelen pe de la komi kuma kana jɛnya karamɔgɔ ye kumakan kelen dɔrɔn de fɔ ne bɛ n'o fɔ n kɔrɔkɛ ɲɛna su in na a n'an karamɔgɔ an musow cɛw an kana ɲinɛ o kɔ ko n'an sɔnna Seydina Aliyu ka laseli dɔ don a y'a fɔ sahabaw ɲɛna n'aw sɔnna daga ka wuli dugumalan bɛ yɛlɛ sanfɛ hakɛto b'o la sallallahu Muhammad ala mago bɛ dusukun minnu na olu de ye nɔɔrɔ in ye bɛɛ tɛ kira somɔgɔya nɔɔrɔ sɔrɔ mais ala ye minnu kanu ni arijinɛ donni ye siga foyi t'a la olu na sa kira somɔgɔw nɔfɛ olu n'u jeli kɛ ka kira somɔgɔw kuma bɔ u n'u ka nafolo kɛ ka kira somɔgɔw kuma bɔ olu n'u nikun kɛ ka kira somɔgɔw kunna bɔ sabu kira n'a somɔgɔw olu ni kelen balolen o ka fisa jamaba kelen balolen o tuma na anw bɛ tile min na silamɛya jɔbaga a tilenbaga silamɛya sabatibaga o de ye an karamɔgɔ a Seyid Cherif Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya ye olu de ye silamɛya ɲɛjɛyɔrɔ ye bi yanni diɲɛ wuli cɛ fancini y'a ka jihadi kɛ a kɛcogo la fo ka taa se a ka somayɛlɛma ma a ma saleya a fari ma faga wa a ma siran a ma segin a kɔ fancini Haidara a ka don laban ala ye kabako dɔ kɛ k'a jira diɲɛ bɛɛ la ka sigana bɔ bɛɛ dusukun na a dalen dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ min b'a kɛrɛfɛ a ye ci do de da ko a ka ci in zama ale wolofa ma n'o ye an karamɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔ ye fura dɔ de d'a ma ko a ka to ka fura in ta k'o b'a lafiya o fura in n'a tun y'o ta o b'a degun mais a fa ɲɛsiranya kama a bɛ fura in ta mais nin waati in na o y'a sɔrɔ fa tɛ a kɛrɛfɛ an karamɔgɔ nana so kɔnɔ fura in a ma sɔn ka fura in ta a ye ci do docteur da k'a fɔ a ye a k'a fɔ ale fa ɲɛna a ka yafa a ma sabu fura den kelen min n'a banna k'o minɛ a fa bolo a kana kɛ an karamɔgɔ kɔnɔ ko a y'ale sɔsɔ sɔsɔli tɛ n'a ye fura in ta fura in b'a nikun tɔɔrɔ o de kama a ma sɔn ka fura in ta mais a ko docteur ma i b'a fɔ n fa ye ko a ka yafa n ma n'a nana sɔrɔ n tɛ yen a k'a ka yafa n ma a ka yafa n ma mun na sabu k'a fɔra a ka fura ta a fa fɛ fura min n'o y'a ka bana fura ye
nka n'a y'a ta a b'a ni degun a ma sɔn k'o fura den kelen in ta ko ale kana kɛ bangebaa sɔsɔbaga ye a ye nin ci don docteur da kɔnɔ ko k'o fɔ an karamɔgɔ ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara o sanga in de kɔnɔna na diɲɛ réseau perdu la an karamɔgɔ la n'o ye Muhamadul Madani ye ja o y'a sɔrɔ Ala mako b'a la ka tɛmɛ anw kan Ala ye hurul iinun bila ka na u kana hakili sigi o tuma a ye diɲɛ kuma bila sa a ye lahara kuma ta a bɛ hurul iini minnu bɛna jɔ a ɲɛ kɔrɔ a b'a fɔ nin bɛɛ ye ne kelen ta ye hurul iinun nana a bɛ nin kumaw fɔ docteur tulo b'a la docteur yɛrɛ y'a dɔn ko bɛ yɔrɔ min na sisan ale kun ka dɔgɔ kow la a y'a ta kɛ lamɛnli ye fo ka taa se a ka ninakili laban ma an fancinin Haidara a ka kuma laban kɛra kalimatu shahada ye diɲɛ bɛɛ bɛnna min kan ko n'o kɛra mɔgɔ min ka kuma laban ye ko kana siga fiyewu Alakira ka kuma la o tigi bɛ arijinɛ kɔnɔ fancinin Haidara ka kuma laban de kɛra kalimatu shahada ye o kɛra ka somayɛlɛma kuma laban ye o la ni kɛnɛ dɔ sigira o kun bi kɛnɛ min ɲɛnamaya ka fɔ an ko o kɛnɛ sigi ko fɔlɔ o kɛ tasibila ye ka se o cɛba in ma wallahi an ti siga fiyewu Muhamadu Madani kosɔn Ala na sɔn ka anw jurumu yafa Muhamadu Madani kosɔn Ala na sɔn ni anw ka Ala wele ye ka anw fara jɔn kunnandiw kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲɛ la o la an bi kɛnɛ min kan kɛnɛ in kun bilala nin y'a daminɛlen ye fo ka taa se waati la waati min mana Ala yɛrɛ ja mais ni Ala sɔnna fancinin balimakɛ n'o ye Ahmad Tijani Haidara ale de bɛna kɛnɛ in ɲɛnamaya ni an ye fo ka taa se waati la waati min mana Ala ja ni Ala sɔnna san o san kɛnɛ in bɛ sigi nin yɔrɔ kelen fana na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a si di ale ma Ala k'a kɛnɛya d'a ma u ye fancinin ka ɲɛnamaya lajɛ u y'a sɔrɔ mɔgɔ de kun don a nisɔn ka di bɛɛ kɔrɔ nisɔndiya ye arijinɛ tamasiyɛn ye mɔgɔɲumanya tamasiyɛn fana don fancinin kun nisɔn ka di fancinin ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka daden kuntagala ka jan n'i nana ɲininka diinɛ kibaruya min na a b'i jaabi kuma la surunya la i bɛ min faamu a b'a dabɔ kuma tɔw la fancinin m'a da don manamanako la manamana kana fancinin sera a nɛn na nɛn min ni Alakira y'a fɔ k'a fɔ a ka ca fɛn min bɛ mɔgɔ don jahanɛmɛ kɔnɔ o ye nɛn ye ani kɔnɔbara ani ɲɛmana Alakira ye nin fɔ a ka kumakanw na ko a ka ca fɛn min bɛ mɔgɔ don jahanɛmɛ kɔnɔ i nɛn ani i kɔnɔbara ani i ɲɛmana fancinin sera a nɛn na u ko ko hadamaden nɛn i ka waraba don n'i ma se i nɛn na k'a b'i dun hadamaden ka kumakan a b'i mangoya kumakan dɔw bɛ yen a b'i mangoya fo ka t'i sa i ti manja sɔrɔ kumakan dɔw bɛ yen a bɛ Ala ban i ka ko bɛɛ la fo ka t'i sa Ala tɛ ɲuman sɛbɛn i ye fancinin sera a nɛn na a ma kuma jugu fɔ mɔgɔ ma jango ka se mɔgɔ kɔrɔfɔ ma a y'a nɛn yɛlɛma de k'a kɛ Ala batolan ye a y'a nɛn yɛlɛma k'a kɛ mɔgɔw ladilan ye ka Ala ka ci lase Ala ka jɔnw ma fancinin ka ɲɛnamaya kɔnɔ a nɛn ye nin baara de kɛ Muhamadul Madani Haidara a bɛ anw bɔ wasoko ye ko anw kɛra e fɛ ka tugu e kɔ Ala kama a bɛ anw bɔ wasoko ye ko anw kɛra e fɛ ka tugu e kɔ an bɛ k'i ladege i ka juguw la a ma sijan sɔrɔ mais a ka kɛwale o ye sijantigiw ka baara ye fancinin fatura ka si to san 27 mais a ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ o ka ca san 70 san kɛmɛtigiw ka baara ye o la an b'a ɲini Ala fɛ ninnu kanu min ni silamɛya y'o ɲini an fɛ ninnu kanu min ni Alakira kisi nɛɛma b'a ma yani Allahu Taala y'o ɲini an fɛ
an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ u kanubaga ye u ni kanunin ka kan sabu u ni tɔw man kan alakira sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ka hijira kɛlen ka taa Maka ka bɔ Maka ka taa Madinɛ alakira hijiralen a y'a sɔrɔ gɛlɛya caman tun bɛ Madinɛ a y'a sɔrɔ bɛnbaliya tun bɛ kabila fila ni ɲɔgɔn cɛ san caman alakira kumana o kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛnbaliya fɔ ka ban o kɔfɛ o Madinɛ kelen kɔnɔ a y'a sɔrɔ kerecɛnw bɛ yen yahudiyaw bɛ yen bolisɔnnaw bɛ yen mais nin bɛɛ n'a taafan nin bɛɛ n'a ka kunkilenna alakira nana ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u sigi ka kunkilenna kelen di bɛɛ ma anw de ye y'an sigibagaw ye an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kulu kelen ye o kɔnɔna na tɔn dɔ sigira tɔn min n'a bɛ dugu kumabɔ ni kɛlɛ nana k'a bɛ bin yahudiyaw kan bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kunbɛn ni kɛlɛ kunsira nanzaraw ma bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kunbɛn ni kɛlɛ nana k'a bɛ bin silamɛw kan bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kunbɛn alakira nana ko o jɛkulu sigi Madinɛ kɔnɔ a y'a sɔrɔ kojuguba tun bɛ yen sinjitigɛ tun bɛ yen a y'a sɔrɔ bolisɔn tun bɛ yen a y'a sɔrɔ namara tun bɛ yen a y'a sɔrɔ sobon tun bɛ yen alakira sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a nana kuma u fɛ nin baara minnu filɛ nin ye tɔɔrɔ ni kɔlɔlɔ min b'a la k'o juru la k'o f'u ye u y'o bila o la Madinɛkaw y'a ye k'a fɔ Muhamadu ka bɔ Maka ka na anw fɛ yan a kɛra an ma hɛrɛ ye o la a ka kan ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye i k'a wale ɲuman dɔn u nana fara ɲɔgɔn kan a maabaw a n'a kodɔnnaw k'a fɔ u bɛna taa alakira kisi nɛɛma b'a ma u b'a wale ɲuman dɔn u nana alakira yɔrɔ u b'a fɛ ka sara de d'a ma a ka nin baara ɲuman in na sabu a kɛra olu ka dugu basigibaga ye a kɛra sababu ye dugudenw ye ɲɔgɔn minɛ a kɛra sababu ye dangadenya banna a kɛra sababu ye gulɔ min banna u nana alakira yɔrɔ kisi nɛɛma b'a ma ala ye Jibirila de bila ka na fɔ u ka kɛ ale somɔgɔw fɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na ninnu kɔfɛ yanni diɲɛ wuli cɛ kira ma foyi ɲini an fɛ a ka kiraya sara la a ma foyi ɲini olu fɛ a ka kiraya sara la mais min ɲinina an bɛɛ fɛ dɔrɔn an ka kɛ ale somɔgɔw fɛ k'u kanu ka kɛ u fɛ ka tugu u la k'u kɛ an ɲɛmaa ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ nin de ɲinina an fɛ kuranɛ fɛ o ni aya de dira Jibirila ma k'a kana di alakira ma sallallahu ta'ala alayhi wa sallam o la anw ka kɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Ahmadan Haidara kanubaga ye ka kɛ a ka denbaya fɛ ka kɛ a nɔfɛ tugubaga ye anw ka kɛ o fɛ o ye kuranɛ ka kumakan dɔ sabatili ye mɔgɔ min ye kuranɛ kumakan sabati o ye ala ka jɔn ye o la an bɛ sira kan sira min ni an fililen tɛ an bɛ sira kan sira min ni nin mansa ma fo k'an don arijinɛ kɔnɔ wa an bɛ sa nin kan an bɛ sa nin sira in kan an t'a bila mɔgɔ ka bagabagali kan ye an t'a bila mɔgɔ ka nafolotigiya ye an t'a bila fangatigi ka fanga gɛlɛya ye an t'a bila jamakulu si ka bagabagali ye an bɛ sa nin kan tiɲɛ yelen kɔ an tɛ segin an kɔ fiyewu wa an se bɛ maa o maa la fana an bɛ tiɲɛ f'i ye i ka kisi bɛ sira min na an b'o de jira o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ ninnu nɔfɛ mɔgɔ ɲuman ye alakira sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a somɔgɔw kanuni kisi don a somɔgɔw kanuni kunandiya don a somɔgɔw kanuni ala kanuni don a somɔgɔw kanuni ale yɛrɛ Muhamadu kanuni don ayiwa ni mɔgɔ min ye kira somɔgɔw juguya a dɔn i pɛrɛla ala kɛlɛli kama ni mɔgɔ min ye kira somɔgɔw juguya a dɔn e pɛrɛla Muhamadu kanuni kama ni mɔgɔ min banna kira somɔgɔw la a dɔn e banna ala la i banna ala kira yɛrɛ la sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ni mɔgɔ min banna ala n'a ka kira la o tigi kafiriyara o tuma na an bɛ min fɔ silamɛw ye an k'an janto ninnu na an ka ninnu ka kumaw lamɛn u bɛ min jira an na jogo la u bɛ min jira an na diinɛ walawalali la an k'o de ta an ka sabati o kan wallahi n'o kɛra an ka jamana in a bɛ basigi tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ an kan
tiɲɛli de don mais karamɔgɔ Hayidara nana ni mun ye ɲali sira a ka wajuli bɛɛ la a bɛ kuma jogo de kan a ka wajuli bɛɛ la a bɛ kuma jogo ɲumanya sabatili de kan. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. An bɛ Ala fo ka Ala barikada an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'o kɛ kiraba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira so dunŋɛ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya Rabbi Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen y'o la. O tɛmɛnen kɔ an bɛ bɛɛ fo ni alisilamɛya ka foli ye n'o de ye Ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Ya Rabbi Ala ka n'a hamu dilan Ala ka n sago d'a ma laban ko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o nɔgɔya n'aw ye. Ya Rabbi Ala ka n'aw kɔrɔta Ala ka n'aw wasa Ala k'o k'a ka alaya kama ni Ala kira hɔrɔma ye sallallahu Muhammad wa alihi. Alhamdulillah bi an bɛ an badenw fɛ yan Kati kɔnɔna la ka bɛn le 14 4e mois 2017. Alhamdulillah an ka maaba minnu yɛrɛ kɛnɛ kan yan ka daminɛ an ka dugutigi an ka maire ani jeunesse ɲɛmɔgɔ ka fara an ka karamɔgɔkɛ kan n'o ye leader sigi la yan min bɛ groupement de leader ɲɛmɔgɔya la o bɛɛ tɛmɛna u ka kuma la o ye an bonya ni an seli ye yan a ye fɛn dɔ yira an na o yɛrɛ la an bɔra Kati ya dɔgɔkun tɛmɛnen an nana nin bɛɛ sɔrɔ kɛnɛ kan yan n'o ye Jamiyatu Ansarudine Islamique ka wele ye o kɛnɛ an y'a ye u b'a bɛɛ kan k'a daminɛ 21h fo kana se an filɛ heure min ma yan o bɛ kɛnɛ kan ciw ka ca nka o bɛɛ n'a ta an ka maire a ye min fɔ ni o de ye kanu ye et puis kanu in fana ye kanu jumɛn ye silamɛya kanu ko Ala kama kanu wa o de ka bon ni kanu bɛɛ ye n'a bɛ min yira an na o de ye u ka diinɛ kanu ye an'u ka ɲɔgɔn minɛ ye a bɛ o de yira an na k'a fɔ n'u ka bonya nka u bɛ fara Jamiyatu Ansarudine Islamique kan u ka sigi bɛɛ la fo ka taa se a kuncɛ waati ma o sara bɛ Ala bolo. Rabbi Ala ka n'u sara o bɛ jɔda minnu na Ala ka u mɛn a la u ka komini u ka dugu Ala ka taa ɲɛfɛ an b'a ɲini Ala fɛ silamɛya Ala ka jidi dugu in kɔnɔ Ala k'o k'a ka alaya kama ni Ala kira hɔrɔma ye sallallahu Muhammad wa alihi. Alhamdulillah bi su in na nin tɛ kɛnɛ dogolen ye kɛnɛ don min kun bɛ ɲɛnamaya ka kɔn bi ɲɛ kabiri an balimakɛ Mɔduli Madani k'ale to balo la o kun bɛ ale de wele ka na nin su in ɲɛnamaya an bɛɛ nalen don o kama na bɛ kɛ cogo min ta bɛ kɛ ten o ye Ala ka layidu ye k'a fɔ ni fɛn o fɛn nana ɲɛnamaya kɔnɔ dɔw dɔ la i bɛ saya nɛnɛ n'o ye ni kelen kelen ye o ye kuranɛ aya ye an bɛ ko ɲɔgɔn ɲɛ de mun bɛ yen ko an bɛ labɛn kɛ cogo di sabu diɲɛlatigɛ in ye tɛmɛsira ye an kelen kelen bɛɛ bolo ka taa yɔrɔ jumɛn ko lahara ka taa mun sɔrɔ yen i ye min kɛ o la Seydina Ali bi to ka jɔ a ka kuma kan a ye min fɔ a denkɛ Al-Hasan ye a ko ya bunayya khuliqta lil akhirah la lid dunya a ko n denkɛ jateminɛ kɛ lajɛli kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la i k'i taa cogo dɔn k'a dɔn k'i ma dan diɲɛlatigɛ kama ko i danna lahara de kama nka diɲɛ ye a dilayɔrɔ ye lahara bɛ sɔrɔ diɲɛ na yan ko i jija i ka lahara labɛn yan kana sɔn fiyewu i ka diɲɛlatigɛ k'i malasa k'i ka lahara tiɲɛ
ay ni fo dingay al hasan ne an kerengile to an kuna ka doko an dangun tayanye ko fulla harado an ga ketaw binya lambade an flakena min kan oye an ga tashi kena doy an ga miri kena do ni ambal maken islamé shubay akla ka dugo ke o bi dayro minuna ne wati na ya rabbi alaka ka hera dayro yi amin alaka hinakula amin alaka ya fakuye amin ka nyine ala refe sabi si on kelengele madomi o ka soro ne ala binyo fe ala mokera amin alaka limana o jidanye amin alaka o kaka ala ya kama ne ala kira horomai sallallahu muhammadu alihi salim idra alhamdulillah nam shuina ne wajudu do anga karamo ke mi adamna ka ko anya e wajulu ke koro andana fara kene ka fara ka dugo ke Allah bana ambi odela wati racho kama sabu anga karamo ke an kun tara ale de fo yani an sinseli che kene kaya o de ya to amase ya jona ka kila ko haketo nyini ke anga mabaw fe mi ya to amase kena kan jona asolla o de fe mais mi ni o ko nyini tay ka dakuru ya fla fo ka wajulu ke la temeno la mo me on yera bolo sisan ko anganjija anganchesri janko ambe wati mina ne wati normante no jela tigera wati mina bi ga jija ani chesri o de bi nyini an kelengele fe yana an bodon che kata ala soro sabu kadaka ni ni wati nunu ta ala kira ka kumala aka sahaba ka kumala ka klaka laje bi ibado anye asanga soro anya wati soro sayyidina ali karramallahu wajha akakuma kandola ako yaati min ba'di zamanun wati dobina ali kofe haramadiyama mogoma ako la akhfa fuiti min doko ledo min alhaq katametche ko fuiti min dogoledo ni dabidi aka min alhaq katametche ni sayyidina ali kakmay ako wala azhar min albatil wala aqsaru min alkazbi ala allah wa rasulih ako do bina ali kofe ko fuiti odo min bi dugo katametche kan ako wa fuiti odo min bi dangana maya katame wale jugo ka batara ko ka ako wa fuiti min gacha odo katame galo dalila ala ka kira laka ne wuli bale da ne wuli bale fende min dogo ledo ni chen tiende dogo ledo sabu bangeme ola adone ko kabara kenai ambe jina nako tientali aturai wa fanga seki yende tiemi soromi ala ka qur'ane ko o jonu ye o lasebaye jonu ye mogo wele baye kana oma o de minungo ay karamo ye ay dokala olu de kanga mogo wele kana ala ka tiema ngani ngani maya taka lajabi da chamandira ka fo anga tiefo daw chamandira ka muna jelatika yera ka yelaba sabu kadaka fedo be la emi yella selikalai abigele ema e ka fo mo kanin doyi sabu adobe ela walma ay maraka kaddu kono addemso ka bota sabu qur'ana e fedo wajibiya anka qur'ana ko tugodi muhammad ma ako ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wan nisa'il mu'minina yadnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zi
tarima fam fala ya'zin ne qur'ana ayade ko muhammad afo i musowi afo i demusowi afo mu'minin musowi ko ne ala disa jakuya abekuna ashikuna ngolo kana bo farida do qur'ana kono oh mais aya ngalla selikala o tata ka laje ay taw ka du kono ka laje ayo demuso kun laje ayo muso kun laje mais odla ne ko tiende jakuya mais bi on yera fait 98% musulmans au début mais islamaya ye munye fo angado ma wala islam aywa islamaya ye munye ni ma islamaya do ko islamaya de yere dia alama ko ala ikodi mbaketi oh ni ala ikodi mbaketi karamo ke ala ko kira muso ni ademuso ni mu'min muso ko disa fardayara ukan yala abina kabo eta ukanwa halalu muhammadin halalun إلى يوم القيامة وحرامه حرام إلى يوم القيامة من دغرا محمد يفول الله لي دغلي ومي حرام يرى محمد في وفندي حرام يلي فقط سيدنا ولما الله أكبر ما آياتك الله أيوة أدل سيدنا لكوتي كل شيء أخفى من الحق فويتي من دكم بك تشيبو biniyata ka lajɛ 98% musulman mais bɔ bɛɛ da kan ka musow lajɛ k'u jate ko joli ye disatigi ye joli ye disandan ye jumɛn bɛ caya disandan bɛ caya dɛ mais e ka kelen kelen wele k'o ɲininka ko e bɛ diinɛ jumɛn na dɛ amin b'a f'i ye n bɛ silamɛya la o ka ca dɛ mais ɲininkali ye jumɛn ye munna o ti k'a kɛ sabu a kɛra an cogo ye bi mali kɔnɔ yan hali an t'a jate ko a obligelen don silamɛya kɔnɔ ko k'a fɔ n ka n disi gosi ko n ye silamɛ ye ko a bɛ dɔn i ye cogo la an t'o dɔn bilen munna an t'a dɔn sabu an kan ka dɔn min fɛ n'o y'an ka karamɔgɔkɛ ye n'o y'an ka alimami ye taa ale fɛ yen an ɲɛ b'a musow la an ɲɛ b'a denw na mais olu tɛ k'a biri olu dun de ye an ɲɛ minɛbagaw ye o kɔrɔ jajakuya tɛ o a b'i ye ten de la akhfa min al-haq ne wulibali ye dɛ foyi tɛ yen min dogolen de ye ko tiɲɛ o la seydi sɛrifu usumani madana hayidara tuma min na n'a ka wajilu sera ko seli tɛ silamɛya ye ko jogo don a kɛra balaw ye dɛ a kɛra balaw ye mais munna sabu an kun deli bɛ min na o ye seli de ni selila i ye silamɛ ye a banna jamana in kɔnɔ yan o de tun bɛ yen mun ko dɔgɔra min ka bon seli ye hali an tɛ se k'a fɔ ni o ye jogo ye jogo ka bon seli ye n ne ka kuma tɛ dɛ a ye don kuranɛ kɔnɔ kuranɛtigi ko de a ko muhamadu ma kuranɛ kɔnɔ suratul ankabut wa aqimi salata inna salata تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون محمد محمد سليجو سلي ديرا محمد ممونا سبو على كو أنغا سلي أنياني نغا مونا أكو سليجو muna sabu seli bi sila jogo fatani kabo muma ko ambi wole jogo dabla ni ambi seli ambi kone on dabla na ambi seli ala na seli de damna ambo dabla okoro iye seli dama mungo soka an jogo nyawa ala ko te nya dawma ka jogo de nya ni femin dira ka femin la anana kolo shili kama adana min kolo shili kama ka bunde wuli baldu tarima fam odla ninzira seli yoro yi makuma chama anzigira min place la bi no model badani hakli bi jiga ka kuma dola tarima fam do dola kuma ka seli ni jogo danfara ka bonyona ako seli ka bo ka teme jogo ka ko obo odalu yira ana muna seli ka bo jogo yi ko sabu ko seli bina jogo koloshi ki jogo yere nye ni seli te ko tsaka ke kuma dola ni ya jenge e bi singa ko chendo
ka sɔrɔ n'i y'a jɛngɛ fan dɔ in fɛ i b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ fiyewu mun na mɔlimadani ko n bɛ exemple min di ko furakisɛ a n'a bɛ bila plaquette min kɔnɔ ko jumɛn ko k'a fila ta k'a lajɛ yɔrɔ plaquette kɔni bɛ yen ka furakisɛ kɔlɔsi mais ko est ce que plaquette ka kusa furakisɛ ye wa jumɛn bɛ bana furakɛ a fila la kisɛ de b'a furakɛ dɛ n'i ma kisɛ sɔrɔ n'i ye plaquette kunna a tɛ fɛn ɲɛ dɛ aha wulibali don sabu fo o de ka yira ko an k'a dɔn tiɲɛ ye jumɛn ye seli nana min wɔlɔsi o de ka gɛlɛ seli ye sabu o de tun bɛ yen yanni seli yɛrɛ ka na seli nana kuma jumɛn nin kalo min ni an filɛ a la seli dira kira ma ka bɛn nin kalo dɔ de ma o y'a sɔrɔ a cira san 11 seli tɛ silamɛya la sun t'a la hiji t'a la jaga t'a la ni foyi kun t'a la ninnu nana na mais ka kɔn ninnu nali ɲɛ k'u kun bɛ mun kan bi anw bɛ sun na an bɛ seli la an bɛ hiji la an bɛ jaga bɔli la mais ko nin ji kun tɛ yen kuma min ko silamɛw kun bɛ mun kan kira tun bɛ ka mun f'u ye n bɛn'o fɔ kuma min n'a ɲininkara ci kun na ka sɔrɔ seli mana hiji mana jaga mana a ko innama bu'istu li utammima makarima al akhlaq a ko n'a ma ne Muhamadu ci kun dɔn n jira kana jogobaw dafa ne ci kun y'o ye ko a ye tilen a ye kɛ laadiri ye a ye tilen a ye kɛ laadiri ye o de la kira ye silamɛya bɛɛ dakurunya fila qul amantu billah summa istaqim silamɛya bɛɛ jumɛn ko n dara ala la wa n ye n tilen ni kelen y'a jɛ a si tɛ dafa qul amantu billah summa istaqim ni jogo ɲɛna cogo o cogo ni ala danaya ma sabati ko o tigi t'a la wa ni ala danaya sabatira ko ala bɛ yen a b'an fa a b'an gunu a bɛ tila ka an zara mais e jogo ma ɲɛ ko e fɛnɛ t'a la sabu a bɛ komi ala danaya ma sabati ni ala danaya sabatira an kelen kelen bɛɛ la a tiɲɛ kan k'a fɔ ala min ye an dan a b'an faga an bɛ taa a tɔgɔ ye di hayatul barzakhiya la n'o ye kaburu dali ye ka tila ka bɔ o la ka taa lahara kɛnɛ kan ko an bɛ tila ka juger n'o danaya sabatira yɛrɛ yɛrɛ an ka walew bɛ ɲɛ olu man do dɛ seli ye tiɲɛ ye mais min ka bɔ a ye o jogo ye o de la kuma caman ni o de ye kɔlɔsili ye fɛn min bɛ kɔlɔsili kɛ Musa a bɛ min kɔlɔsi o ka bɔ a ye président ka palais kɔnɔ marifatigi dɔw bɛ da la ka kɔlɔsili kɛ nka jɔnni ka bɔ ye président ka bɔ ye dɛ hali n'a bɛ ka kɔlɔsi dɔ fɛ o la n bɛ fɛ ka mun yira ne ni aw la ko Seydina Ali ko foyi dogo tɛ ka tɛmɛ tiɲɛ kan an b'a waati la sabu minnu kan k'a bange olu da dira a kan o ɲɛnabɔ man di dɛ kira dingo tɛ al ulama umana unas ala khalqihi wa hum bihim za'in ko dɔnnibaw ala ka homme de confiance do a ka jɔnw kan dɔnnibaw ala bɛ olu de ɲininka a ka jɔnw la yala n ye dɔnniya min d'aw ma a y'a lase tiɲɛ kan wa olu bali do dɛ kuranɛ ko n t'a si to ye o hali aw tɛ minnu nana ni ci n b'u ɲininka fala nas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin ni ciden ci minnu ma n'o ye anw ye k'a b'an bɛɛ ɲininka an ka kɛta la waati d'aw ma dɛ hali minnu jira a b'u ɲininka kulubali don an kan k'an cɛsiri diɲɛlatigɛ in waati ni n ko dama don i mana mɛn a la cogo o cogo sabu min b'a ɲɛfɛ o ka diya a ye o ka bɔ a ye nin ye fɔlɔ ye filanan ko foyi tɛ yen min dangɛnɛmayalen don ka tɛmɛ walejugu kan o kɔni o ye kɛnɛkan ta ye hɔrɔn tun bɛ maloya fɛn o fɛn la hɔrɔn tun tɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na bi silamɛya nalen ka misiri kɛ fan bɛɛ fa ye jɛngɛra n'o bɛɛ ye jogo tiɲɛna kuranɛ ko ten kabiri kira tile la ko zahara al-fasad ko walejugu dangɛnɛmayara ba sanfɛ kɛnɛ kan kuranɛ ko ten bima kasabat aydi nas ko nka walejugu m'u yɛrɛ kɛ dɛ bal ko mɔgɔw de y'a kɛ walibali don o m'u yɛrɛ kɛ mɔgɔw de y'a kɛ
ni an yɛrɛ ka baara ye a dɛnsɛra bi n'i ye jogo ta a tiɲɛlen don fan bɛɛ fɛ mais mun b'a ɲa k'o laseli mɔgɔw weleli nka ni a ma ɲɛ ye a ɲɛli bɛ gɛlɛya fo an k'an cɛsiri o la mara la an ka denbaya ka ladon na n'o tɛ an bɛ ɲininka den ninnu bɛɛ kungo la lahara ala ɲɛ kɔrɔ mara o mara b'i bolo n'a kelen bɛ minɛ ka taa janɛmɛ kɔnɔ dutigi b'i cu i bɛ ɲininka yala karisa bɛna taa janɛmɛ kɔnɔ mun ye a sababuya o de la a y'an farati kira Muhamadu Mustafa a ko alima a ko sharru nas man ba'a akhiratahu bidunyahu wa sharrun min zalik man ba'a akhiratahu bidunya ghayrihi a ko ali a ko mɔgɔw la mɔgɔ jugu mɔgɔ kunango i b'o dɔn ali ko ala n'a ka kira b'a dɔn a ko min zɔnna k'a ka diɲɛlatigɛ a ka lahara feere a ka diɲɛ na a y'a ka lahara feere k'o tɔnɔ kɛ a ka diɲɛlatigɛ ye k'o de ye mɔgɔw la mɔgɔ kunango ye a ko ali nka min ka jugu o ye i y'o dɔn wa ali ko ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko mɔgɔ min y'a ka lahara feere a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka diɲɛ na k'i ka lahara fɔ i ka diɲɛna ye jumɛn ye ko lahara kisi bɛ sɔrɔ di lahara nafa bɛ sɔrɔ di ko i jogo ɲɛli ya ka kɛ laadiri ye ka tile ka jɛnɛya dabila ka namara dabila ka janfa dabila ko o de bɛ lahara sɔrɔ mais min ye lahara feere a ka diɲɛ na a ko na n ka n sago kɛ yan n ka jɛnɛya kɛ a ka di ye cogo min n bɛ namara kɛ n bɛ janfa kɛ n bɛ kun sigi mɔgɔw kun min ka di n ye n b'a kɛ ten ko o tigi ye maa bɔnɛnen ye ko mais min da ka jugu o ye min y'a ka lahara feere a ɲɔgɔnna ka diɲɛ na o ye jumɛn ye dutigi mara bɛ e bolo i kan k'i ka mara kɛ a fɔ i denmuso ye ko mɛsi ka bɔ kunkolo la o ka silamɛya sutura ta mais e y'i da de o ka don o don i yɛrɛ bɛ misiri la mais i denmuso ni minijibu bɛ bɔ i ka so don o don don waati t'a la nka ale jɔlen don ne ka seli saga ye a jɔn bɛ ni i ka gulɔkiba ye mais i yɛrɛ b'a dɔn a tɛ baara foyi la i jɔnna n'o bɛɛ ye ka taa janɛmɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ ka seli dafalen don i ka sun dafalen don k'o de ye kunango ye ka tɛmɛ mɔgɔ kan min yɛrɛ y'i ka walejuw kɛ ka taa i ka janɛmɛ na wolobali don dɛ wa nin caman de bɛ yen Dramane ti misiri bila koyi a ni farigan tɛ ale ti bɔ a la mais Dramane fɛ yen a denmusow dun a bɛ tɛmɛ ko caman kɛ a denkɛw ka bulonda fɛnɛ na ka taa misiri la nka kuma ti ko olu fɛ olu ti wuli fo dugu jɛlen u selila o ma seli Dramane yɛrɛ ka mago t'o la an k'an ka jateminɛ kɛ dɛ taa i yɛrɛ ka janɛmɛ na i ka walejugu o ka fisa i ka taa marata la dɛ dɔ bɛ se ka i sigilen to a min kɛ di an dun ta bɛ tan la a yɛlɛma don ye bi de ye bi do dɛ su in na ni n seginna an denmuso tiɲɛ don ko ne tun bɛ wajulu kɛyɔrɔ la n ti fɛ kira ye min fɔ o ka ne sɔrɔ ka taa minɛ e kungo la ayi mɛsi kɔni ti don ne fɛ yen bilen bi n y'o degré bɔ ayi n'i ma bonya min sɔrɔ i t'o dɔgɔya sɔrɔ wolobali don n'i ma bonya min sɔrɔ i t'o dɔgɔya sɔrɔ bi minijibu tɛ don ne fɛ yen bilen cɛkɔrɔba o b'i bonya de o t'i dɔgɔya walahi walahi ni ye filanan de ye ko walejugu bɛ dankɛnɛmaya an b'o waati la bi ko wa fɛn min ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ kan k'o de ye nkalon dali ye ala n'a ka kira la wolobali don waati kɔrɔnen don n'o tɛ n'i ko i bɛ ninnu walawala a bɛ waati ta tarima ba foyi tɛ caya ka tɛmɛ nkalon la ala n'a ka kira kan an filɛ o waati de la o de la an ka karamɔgɔkɛ a kumanen n'o ye Sidibe ye a y'o de fɔ a ko dɔw kɛlen don bi ka diinɛ kɛ bingali ye ka diinɛ kɛ an ka joli bɔn ye ni jumɛn ye ala n'a ka kira tɔgɔ ko kuranɛ ko an ka fagali kɛ kafiri kana to yen kira fana ko ten kafiri kana to yen
kira ma fɔ an ka kafiri fa ala ma fɔ an ka kafiri fa ɲininkali ye jumɛn ye ni ala mago bɛ kafiriw fa la a sera k'e bila a la wa mais kira Muhamadu Mustafa an ka yɛrɛ ka histoire la ko a taara kafiri jumɛn fa n'o ma Muhamadu dɔn Muhamadu min y'a ka hijira kɛ ka bɔ Makka ka taa Madina ale de ye convention kɛ ani kafiriw cɛ n'o ye mushrikinaw ye ani yahudiyaw cɛ ka bɛnkan sɛbɛn kɛ k'a ba ko an ka fara ɲɔgɔn kan coalition Muhamadu Mustafa de y'a kɛ k'a yira i la a shartu kelen b'a la shartu 20 ni kɔ a ye min bila a n'u cɛ mɔgɔ sɔn ka fara ɲɔgɔn kan hali n'an tɛ diinɛ kelen na nka an bɛ maaya kelen na tari m'a faamu shartu kelen a ko walil yahud diinuhum walil muslimina diinuhum a ko silamɛw ka diinɛ bɛ u ye a ka di u ye cogo min Madinɛ u k'a kɛ u kana dan sago binkana k'u kan u k'o baara fana na u fana kana dan sago mɔgɔw kan ko f'u k'u ta ɲɔgɔn kɛ wa yahudiyaw fana ka diinɛ b'u bolo silamɛw fana kana bi yahudiyaw kan k'u bali u ta la k'o bɛɛ k'i ta kɛ nin b'a sharti la lil muslimin diinuhum walil yahud diinuhum ko bɛɛ ka bɛɛ to i ta la layiki diɲɛ dalen do ten de ala fɛ ko a y'a ta kɛ o de la ala ko ten ko i imalu ko a ye baara kɛ dɔrɔn a ye baara kɛ ni baara banna mun bɛ yen baara sara e ye mun kɛ e bɛ taa o fɔ nin ye mun kɛ o bɛ taa o fɔ ne ye min kɛ n bɛ taa o fɔ ala bɛ sɔrɔ k'an bɛɛ sara an ka kɛta la o kɔrɔ ni i ye ala ko yɛrɛ ta k'a lajɛ diɲɛ dancogoya la i b'a ye ko diɲɛ dalen don de ko layiki laïcité la a ka d'a ye cogo min a k'a kɛ ten n'o y'a sɔrɔ u b'a fɔ laïcité kɔrɔ ye min ye n'o y'a sɔrɔ o don ko bɛɛ k'i ta kɛ ni o don o kɔrɔ diɲɛ bɛ ten de ala ko cogo di Muhamadu ma a ko lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar Muhamadu e kana yala u nɔfɛ n'u k'u kɛra silamɛ ye kan'i kun da u ka kogo la bilen aw bɛ mun na yan la lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla wa kafar n'a ye min ja o ka ala minɛ n'a ye min ja o ka kafiriya o tɔ bɛ ne ala ma inna rabbaka labir mirsad Muhammad i ma dozo bɛlɛlen don ka bɛɛ kɔnɔ walejugukɛlaw kɔnɔ ni minnu ye ɲuman fɛnɛ kɛ u b'u ta tɔnɔ sɔrɔ ala k'an y'olu la tari m'a faamu ko nin waati ko nkalon bɛ da ala n'a ka kira la an b'o waati dilan bi joli bɛ ka bɔn bi mɔgɔw bɛ ka faga bi ne mun ye silamɛya tɔgɔ silamɛya ye diinɛ jumɛn ye ko bɛn diinɛ diinɛ min ni a nana bɛɛ kisili kama ne kuranna ko ten wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne ma ye Mamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ o diinɛ ti joli bɔn diinɛ ye o ti bingani diinɛ ye la n'i y'o yala o nkalon y'a kɔnɔ ko foyi ti caya ka tɛmɛ nkalon da la ala n'a ka kira kan o de b'a to nka an b'a ɲini k'a surunya waati yɛrɛ cogo kama o ye ɲininkali dɔ kɛ a daminɛ la ko ni jaabi min bɛ sɔrɔ o la ɲininkali in kun ye ko balima fila o fila sara o man di o denw o kɔfɛ olu nana k'u bɛna balimaya in dilan ka bɛn kelen ma yala ni o y'o baara in kɛ o ma bɔ fa fila sara hakɛ min kan yala o ma bɔ o kan wa hakilila min kan ko o yɛlɛmana ka bɔ o kan o la yala a bɛ bɛn u ye ten wa an b'a fɔ a bɛ bɛn u ye sabu fa fila sara cogo min fa fila tun b'an ka sa ten o tun b'an ka sa ten o tun kan ka sa ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn minɛ na silamɛya y'o de ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ balimaya ka sinji tugu sabu sinji kira Mamadu Mustafa ko tɛ k'a bɛ arshu la ko a bɛ wele da don o don ala ne maa min ye ne tugu ala o tigi tugu ala ne maa min ye ne tigɛ ala o tigi tigɛ sinji bɛ nin de ɲini nka kuma caman dɔw ka balimaya dekun b'a kɔnɔ ni dilanbaga sɔrɔla la k'a dilan k'o kanbɛn foyi tɛ tɛmɛ o de kan
jango ni den minnu bɔr'o kɔ olu denw kana ɲɔgɔn minɛ ko o ɲininen yɛrɛ don a ɲininen don o de y'a jaabi ye an bɛ surunya kuma la yan ka foli kɛ ani dugawu don an ka dugu maaba ninnu ani dugudenw bɛɛ ye kati kɔnɔna la yan an bɛ a fɔ hami min bɛ an n'u la ala de y'a dɔnbaga ye min ni ala ta bɛɛ ala k'o dilan an ye ala k'an sago d'an ma ala ka labanko ɲuman di an ma ala k'an n'aw kɔrɔta yarabi ala k'an n'aw wasa ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ ala tanu vraiment kɛnɛ a kɛra hɛrɛ la a kun cɛra hɛrɛ la inshallah. Alhamdulillah an bɛ katika bɛɛ lajɛlen fo parce que vraiment mɔgɔw bɔra an ye chaise min ta chaise yɛrɛ dɛsɛra a yɛrɛ yɔrɔ fara kosɛbɛ mɔgɔw bɔra parce que a ti bala an na fɛnɛ bon ni i ye sherifu wele kɛnɛ min kan vraiment mɔgɔw bɛ bɔ kana kosɛbɛ mɔgɔw bɛ n'an dɛmɛ a baara la san tɛmɛnenw kana se bi ma donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu nana dɛmɛ baara in na an b'a ɲini ala fɛ ala ka san caman wɛrɛw yira n na kira n'a bɔnnaw kama sɔli ala rasul. Vraiment bi su in na ne nisɔndiyara kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la baara min kɛra bi a bɛ dayɛlɛ fɔ Kati a bɛ Kati ansɔrɔdini ka bɛn fɔ a bɛ kɛlɛya fɔ a bɛ baara ɲɛtaga fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ye baara in labɛn tiɲɛ yɛrɛ la an b'u fo k'u barikada a nisɔndiyara baara in kɛcogo la a taabolo ɲɛna fana. Ne bɛ folikan min lase Katikaw ma o de ye nin n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la Kati fo Katikaw k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna se ka na Kati diinɛ la taa ɲɛ Katikaw yɛrɛ kɔ o la nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛba minnu bɛ sigi an ka jɛ ka bɔ ka na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔkɔkaw tiɲɛ yɛrɛ la depuis an karamɔgɔ Muhamadu Alimadani bɛ yan n'a fɔra ko karamɔgɔ bɛ na u bɛ bɔ o la ka su in bɔli a ma balan na fiyewu an sigilen tun ye n'a ye wa an nisɔndiyara a bɛnna ma a diyara an ye u k'a dɔn fana nin baara in nin y'a daminɛlen de ye fo ka taa min kɛ sa o la n'a fɔra ko wajulu bɛ kɔkan ko karamɔgɔ den bɛ na u bɔra buti kɔnɔ u ka bɔ ten o kɔni o ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Foli min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma ala de b'u sara ala k'a ɲɔgɔnna caya u bɛ min ɲini ala fɛ ala k'o d'u ma u bɛ sira tɔɔrɔ tɔɔrɔ ala ka donna n'u cɛ. Karamɔgɔ n'a ka denbaya ne bɛ dugawu k'a ye si ni kɛnɛya ala k'o da n'a ka denbaya ma ala k'a kulufa ala kana ba fa ala kana to janfaro ala kana to nkalon sirifukɛ ka dɔnni danna yɔrɔ min na a gɔnnaw ala k'olu tɛmɛ olu la yarabi ni mɔgɔ min ko k'a bɛ fɛn kɛ sirifukɛ n'a ka denbaya la sirifukɛ tɛ yen ala de bɛ yen ala i ka donna n'u cɛ ani sirifukɛ in jɛnna kɛnɛ nin kan ala k'an jɛ lahara alijinɛ kɔnɔ arasuru bonya kosɔn salawa salim. Alhamdulillah n balima silamɛw ni sherifu sigira kɛnɛ min kɔnɔ ka kuma o kɔfɛ kuma tɛ yen ka walawalali kɛ ka faamuyali kɛ diinɛ la jogo la a tɛ tɛmɛ nin kan maa o maa n'i kunna ka di su in na i ye nin min mɛn a ka ca ala fɛ diinɛ ye min ye ani jogo ye min ye i kana k'a dɔn min de don o la sherifu k'olu to jamana in kɔnɔna na an b'a dɔn a tɛ jɛngɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma o la an kun bɛ kɔkɔ plaine ale balontan tɛrɛ la jamiyatul ansardin ka komite bɛ yen n'o ye kɔkɔ komite ye ka fara fanicin ni kanuɲɛw kan o la an bɛ dugawu kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka nin ko in labɛn an bɛ ala subhanahu wa taala deli yarabi u ye musaka ninnu bɔ nafolo min na ala ka barika don a la an bɛ foli lasegi aw ma aw minnu b'an lajɛ jamana kɔ kan ani jamana in kɔnɔna na tv sherifila sanfɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka ala deli ala ka kɛnɛ wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum. Adonga haidara donga ka fuzani sanuni